la frigo, ne fais que la tête. Ni te fait une scène dans ma casa. Para mí, plus voilà. I love you, baby. Je t'aime. Lare. E kun ye a fɔ ne ko I ni cɛnin bɛ ɲɔgɔn fɛ tantɔ k'a don n'u jɛni na. Ne ko a don n'olu la a bɛ kuma jumɛn bɔ sisan? N terini an k'o kuma dɔw tɛ yen. E mɛ mun na? Kuma bɛ fɔli man ɲi. E mɛ mun na kuma bɛ fɔli man ɲi? Ne bolo ni min b'i kun ka ye i ka partager ni mɔgɔ cɛ ne bolo ka wusa dɛ. Parce que bi mɔgɔya I bɛ da mɔgɔ la bi k'i kɔnɔ kuma f'a ye. A bɛ tila k'i ka gindo bɔrɔtɔ. O de kama n tɛ fɛ ka f'i ye wa. Oui, o ye tiɲɛ mais a ka di ne ye k'a fɔ ne ye parce que I b'a dɔn kɛ ne ye i ka ko diyara ne trop a man ne ye degun b'i kan a ka to I kelen kan a ka di ne ye i ka partager ne ni ɲɔgɔn cɛ I bɛ k'olu minnu fɔ ne ye o ye tiɲɛ mais ne t'o mɔgɔ sugu ye a ka di ne ye ka dali ne ye k'a fɔ n ye. Jɛnɛ a man di ne ye ne ka kuma nin fɔ mɔgɔ si ye sabula bi mɔgɔ man ɲi. Tiɲɛ don I y'o kuma min fɔ o ye tiɲɛ mais hali ni bi mɔgɔ man ɲi a kɔni ka di ne ye I ka kuma in fɔ ne ɲɛna parce que ne kɔni bolo ne t'o mɔgɔ ye parce que ne bɛ fɛ fɛn b'i kun kan I k'a fɔ ne ɲɛna mɔgɔ kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ mara a mana kɛ cogo o cogo f'i ka jɛɲɔgɔn de ɲini I n'o tigi bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min na a bɛ se ka hakilina ɲumanw di ɲɔgɔn ma cogo min na a kɔni ka di ne ye k'a fɔ ne ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la. O ye tiɲɛ ye. A ko le birigi cɛ I b'a kalama so tɛ birigi tɛ se ka jɔ cɛ n nalen no gajalen yɔrɔ information de bɛ n bolo sisan n b'a feere I ma jɛ labila le birigi I mago bɛ information fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ ne de bolo ne Jazo ne mago t'i ka information na dɔgɔ I ko mun ne mago t'i ka information na cɛ I malo ka dɔgɔ dɛ ne mun ye poliya de ye tan I b'a fɔ ne de ɲɛna k'i mago tɛ information na cɛ jamalen don dɛ ne tigɛ poliya la I y'a faamu I ɲɔgɔn bilakoro ne tɛ se ka na ko ne bɛ information feere ma I ka manamanakan fɔ ne ma I y'a mɛn a dan ka kɛ nin ye sinon n'i y'a fila wuli tuguni n bɛ tagama I bɛlɛ kan I y'a faamu bi kari kan dira kari I ye nin ba tɛ nimisa na ten te tu ta I mago ka ban n kan bila ni ye n tɔgɔ sigi da kɔnɔ tuguni mi bilakoro tigɛ est-ce que I y'a mɛn n bɛ kulo yafa ma sa cɛ I b'i direct ka ne t'i ka bilakoro la est-ce que I y'a biri ala ko ma sa wala I ju ta ka bɔ yen poli laban ne ma dabɔ n kama sa ko ne nana ko ne bɛ taa I fana cɛ sabali sa cɛ ne mago t'i ka information na n y'a faamu ne kulo yɛrɛ yafa ma sa yafa ma ala ni kira kama ko kulɛ wa e ma bɔ sa sanga ni neni yan cɛ I ju ta k'i jɔ yɔrɔ kelen isi laban MPC cɛ bi sugu yɛrɛ ka fisa dɔɔni dɛ alhamdulillah vrai ça va hali dɔ ye cɛ n ka cɛ ba kɛra cogo di I ka teli bi toro cɛ wa cɛ n ka teli toro cɛkolon kelen diya ta ko cɛkolon wa e ka cɛkolon di ne ma ba I k'i da bɔ a tɔ laban ye e ɲɔgɔnna jeune mun kɛ cɛkolon na n ka cɛ a to tan tɔ ba ye a to ta laban ye cɛkolon kelen diya ba ye o ye an ka san jate minɛ cɛ ne tigi faamuya I tɛ deli ka nin san dɛ ouais e ka diga na ba I ka foyi t'o la merci awɔ a bila tɛmɛ yan fɛ est-ce que bi ka fisa mɔgɔ lankolon tatɔ la dɛ
ne ni lasika ko bila ko tɛ depuis n'an fitinin an ka dɔgɔ mɔgɔ b'a fɔ ne cɛ don a muso ye ne ye fo n kɔrɔbayala an nana kɛ ɲɔgɔn fɛ bon ne yɛrɛ somɔgɔw kun sigila kan k'a bɛna ne furu wagati min na a balila ka na changer ka jogo sugu ninnu ta tiɲɛ na ne yɛrɛ kɔni ne kuma n'a fɛ ka dɛsɛ mais a changera ka jogo ninnu ta a changera a bɛ wagati jumɛn bɔ i b'a fɔ sisan tiɲɛ na a ka jan a mɛnna dɔɔnin dɛ a bɛ wagati jan bɔ yɛrɛ de mais e ma se ka kuma fɛ depuis o wagati fo sisan nɔ de e bɛna na kuma fɛ ne kumana ka dɛsɛ terikɛ kelen min b'a la n'o ye Ali ye Ali ye kuma sugu bɛɛ fɔ ne b'a terikɛ kelen min dɔn n'o ye Ali ye o bɛ ka kuma sugu bɛɛ fɔ a ye pour que a ka se ka n dabila mais a bɛ ka yira o la k'a fɔ ko ka fara ale la kuma caman wa mais somɔgɔ t'a la somɔgɔ b'a la a kelen dɔrɔn de b'a ba bolo a bamuso yɛrɛ o bɛ ne ni Ali nɔfɛ su o b'anw nɔfɛ tile ko pour que anw ka se ka kuma fɛ a ka se ka hakilina dɔw sɔrɔ ka ko faamuya wa mais a yɛrɛ bɛ ka Ali gɛn ka fara ale la fo ne yɛrɛ sɛgɛnna a yɛrɛ bamuso bilama hinɛ bɛ ne la kamanagan fɛ bamuso kɛra komi n'a fɔ mɔgɔ min traumatiselen don mais ni kɔni ka idée la kana bɔ a ko in na dɛ halisa i tintin a ka pour que a bɛ se ka ko in dabila mais n yɛrɛ n bɛna fara i kan an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka ko in dabila cogo min na de quoi e ko tɛ ya mɔgɔ min m'a ba lamɛn o bɛna se ka e lamɛn bon mɔgɔ ba tɛ se ka fɛn dɔ b'i la mais jɛɲɔgɔn bɛ se k'a b'i la Ouais, n'a tɛ. Dore de bila kana. Dore ma ne bila kana. I bɛ plan min ci na o don. O ye plan jumɛn? Goni ka plan kɛ. Ouais, c'est vrai, n hakili b'a la. Ko b'a fɛ dɔ di. E ko k'e mago bɛ information sugu jumɛn de la quoi? Bon ne mago b'a ka information bɛɛ de la. A tɔgɔ, a jamu, a bɔyɔrɔ, a bɛɛ quoi. A tɔgɔ Dija. Dija? I posé sa mɔgɔ si tɛ yan nɔ i posé. A tɔgɔ de Dija. N'a nana nin semaine kɔnɔ fo semaine wɛrɛ a dɔw la yɛrɛ a bɛ se ka kalo kɛ ka sɔrɔ a ma na. Donc ni faama a bɛ faama ka sɔrɔ a ma na. Ok, faut pas ten mais a ka information wɛrɛ foyi t'e bolo n'o tɛ. Non ne bɛ nin dɔrɔn de dɔn mais i kɛ pewu i mago bɛ information sugu o sugu la ne bɛ na n'o ye k'o d'i ma. Faut pas ten n ka cɛ mais i b'a ko teliya dɔɔnin quoi parce que i b'a dɔn ne filɛ tic tac o de ka di ne quoi i ta filɛ n ta filɛ match kalamaw de ka di ne quoi i bɛ ka choix. Doro ka ko ninnu filɛ n t'a dɔn a dalen de t'an na wa n t'a dɔn jumɛn de. I bila lɛsi la sa i ka kuma fɔ. Mais nin information n'a kɛ togo sugu bɛɛ la ka na n'a ye hali min tɛ nin ye ni mɔgɔ jɔra a la n wele dɔrɔn. Faut pas ten mais i b'a dɔn i bɛ ka Doro de ka nin mun fɔ tantôt c'est normal nin ye game sariya de i b'i kɛcogo dɔn i b'i kɛcogo dɔn mɔgɔw la i m'a faamu mais bon o si tɛ problème ye i jeli ka kalan cogo min na ne ka di n ye trop non i bila lɛsi la foyi tɛ yan nɔ e ni ne fila kɔ mɔgɔ si tɛ yan mɔgɔ si ɲɛ t'an na mais i ka lɔlima i bɛ hakili to a la siɲɛ wɛrɛ ka na sɛnɛ yan dɔrɔn est ce que i bɛ k'a faamu faut pas ten kelen ma. Faut pas ten ne b'a bila quoi. Ok. Ayi na. Ouais. A ka numéro di. Non a ka numéro tɛ ne bolo. N ka cɛ numéro ko in de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye i b'i kɛcogo dɔn i ka numéro in sɔrɔ n mago bɛ numéro la joona quoi est ce que i bɛ k'a faamu. Faut pas ten Moribo a kɛ n'a fɔ kelen don quoi. Sɔnni o cɛ ni minɛ i bɛ nin kɛ cigarette sɔngɔ ye. Moribo ouais merci. Ouais kelen don a b'a kɛ ten. Faut pas ten. Oh, just boy. Tirimɛ. Cano ye. Dɔgɔkɛ. Lève-toi. Tu es béni. Ça va cogo di? Ouais, tranquille yɛrɛ de. Milieu. Oh, cɛ Jazo. Vraiment milieu ça va pas. Foyi tɛ ka marcher. Très dur ale la. Mais i b'a dɔn Jack ne tun bɛ k'i ɲini yan
Ah mais ala ka teli n'a ka ci de. ok, faut pas te plan. Il m'a pas forcé que ça va pas. Vraiment, ça va pas. Maintenant, qui sait d'intérêt? Information ferait arriver. Hein? Problème fait avec terrain ou non? Ouais. Ma bête d'intérêt. Jazo! Qui sont les Kenyans? Jazo n'est pas lié. Rien fort. Sérieux? Ouais. Problème fait avec là. A bête pégari non? Comment ça? Pégari qu'elle nous a d'abri n'au bête. Au bête. Wa me fais les filles. Ni ma pas pégari non fait. Ni ma pas pégari non fait. Faut qu'il ça. Il te donne dans la tout. Tu fais si c'est pas toi. Lui, moi, il me faut. Il y a longtemps, il est déjà. Jack. Il bolo de sura. Ne nana de combien d'informations ferima. Ni ma wote information à point na ne ga blawa. Ne tsega na kana fie mi me terrain ono. Il a essayé de agresser tant. Tiens, mon petit. Ni faut information au fond. Ok, ma continue. Et il ne pega ma femme. Ouais. Pega be wola. Jazo, tu dis quoi? Il n'y a pas grand monde dans le monde là qui peut se péter. Jack. Mbla ta mbla. Mais Jazo, il m'a énervé, tu sais ça. C'est Jack, c'est une colle place. Et m'a donné une information de FIA. Ouais, information faux. Attends, n'arrête pas de refaire. Pourquoi on a pas d'information de mais avec la canage? Jazo, ça va. Information de envoyer. Je ne m'occupe pas de mal. Faut battre. Il y a fié tout mina. Il y a glitch là quoi. Il y a pas la pega date boulé. Au donc terrain tout nous le pega la pépé. Pega élément wéro di ñini pour que aga se ka récupérer. Au donc au bébé que au coca. Au bé janfalé nous. Ni be mi ka o kéré pega to yi yéré ta. No refina pega te mo ko ne mai. Pega janfati de. Denmisɛnnin caman kun b'a bolo yanni aw ka na mais a y'o bɛɛ utiliser k'olu bɛɛ fili ka tila ka na aw ta sisan bon a b'aw fili sisan a bɛ tila aw utiliser la dɔrɔn o y'aw ka ko bannen a bɛ sɔrɔ ka nafa wɛrɛw ta i bɛ se ka min kɛ o kɛ dɛ mais min f'i ɲɛna n'i b'i yɛrɛ ta i yɛrɛ ta dɛ tuma dɔ i yɛrɛ i bɛ sɔn ka kusi pera 3 ɲɔgɔn di yan bi a Jack Jazo. ne tɛ ne se ka wala. Deux sachets de yo pao. C'est ça non? Ouais. Ah Jack, c'est une sonne ni ça. Mais Jazo. Donc c'est à quoi yo pao toi tu me mettre à frufra mon vieux bro quoi. Jack. C'est Allah comme ça Jack. Ne nana kana information ni dima. Information dingue mais c'est à quoi yo pao tu me mettre à frufra mon vieux mort. Ni deli ça kana no kenna ça wallahi. Ne nana kana information ni dima. Allah comme. Bon c'est ça. Ibni Klomne. Jack sabata e ka muru kana de. Il Klomne ça. C'est Jack c'est de ka kuma cha. Nyama ça. Nous venons là et les font des trucs incroyables, bizarres. Les humains ne peuvent pas faire ça. On est très tué, incroyable quoi. C'est ça. Ça, c'est ma face cachée. Ok, je vois. C'est bien, ça fait du bien, c'est un bon instant. Qu'est-ce qui se passe? Et cadeau, Mimia. Et cadeau. Di dua sih mana dulu ni lagi mengisi dan dua kali dari zoom komitmennya. Ni manio kumake. Ni afinyana milieu, c'est très dangereux. Même si c'est dangereux, je vais rentrer dedans. Il fait un problème. C'est pas prudent. Et voilà, katoni chuma. Mi edo na milieu ngo. Mi bese ka balka. Je
suis prêt à me sacrifier pour toi. Mon cher, il sait que ça n'est qu'un mot de l'honneur, mais il sait que c'est un mot de l'honneur. Essayez l'enfant. Essayez de le faire de l'honneur. Vu que tu es seul dans le domaine, dis-moi une rigolo pour moi et tout, il va faire un peu de ça. Mais quand je rentre dans le domaine, il va vraiment je peux couvrir tes arrières. Et si tu comprends bien, même si tu demandes qu'il va coacher à manière de te faire mon âme. Hein? On a dit ça, chérie. T'es d'accord? Et Jacob. Il va passer tête. Il m'a donné le coco là, il est comme ça, avec lui. Il n'a fait un dé. On va prendre le temps de réfléchir à ça. Comme c'est que j'ai tout. D'accord? Tu es sûr que tu vas réfléchir? Bien sûr que je vais réfléchir. Donc, ça veut dire que tu vas me faire rentrer dans le jeu. Peut-être qu'on n'a jamais dit la vérité. Alors, Quand même, il faut réfléchir. C'est très important. D'accord. il y a qui va là, tu es sur la plage. Ils sont pour C'est un restaurant de comment? nous. Oui, effectivement. Et nous prenons une attention. Sur l'intérieur, c'était pas mal là-bas. Donc, on a mangé, c'est promené un peu. Voilà. Voilà, pour les caméras, selfie. Et dans le jour. Oui. Chérie, nous aussi, il y a un peu Il y a un plaisir. s'il te plaît, alors on a besoin de la sélection. Il a si. Soit on va serrer pour nous. On est mariés. C'est ça qui nous met en l'aise. D'accord. Maintenant, tu vas nous la série. Mais si ça, là, la situation, ça. Il fait la caresse en lui. Ça y est, il est à lui. D'accord. Tu vois pas quelqu'un? Entrez. Bonjour, Dre. Morocco. Ça va? Ça va. Tu as une journée. Voilà, c'est très urgent. Il faut garder un sens. D'accord. Merci. Baby. Attends, la chambre. Chérie. C'est tout. Ok. Morocco, a quel âge?